Chaque fois, il va retirer qu'à boire là. Fanga do manana parce que il veut une mingo. Politician mala ko green ga election ke. Nous élection ko bla am da France ga joya ko. OK. Ni mo kele nunu. Parce que nous kuna de kini bola France pour qui ça. Ça va vous kuna bi. Ni France ta de bal. Ou ka fait de France ou de yen kalanke ou muso be jigende ou ka na fa bébé ndi. Ou be do me ala sa même les politiciens ta kema o kema min de sur France o de kacha. Donc, na ali dans ce que ça, les politiciens qui nous passent là. Contrat fait na ya résil ou va bérer partout. Ou ba nous ça ta France tout. Tu sais que avec nous il était en révolution ça vous te le doit. Ni qui peut contrôler il était France donc et ça ta France doit sans qui va rouler là, bolo di comment et France en donné. Mais aya avec nous ça peut dit ça va où est partout créer comme dit de malade au dessert. Où est parti créer comme parler de malade au dessert. Où est parti créer comme de malade sur la canne au dessert. Où est parti créer comme canne de malade au dessert. Où est parti créer comme canne de malade au dessert. Ou au lieu de cas dessert du père coup d'état. Ah bon, mon observation ça voilà ça ou dara bon ordala. Ku fale. Jamana deun ku fale. Anga banque na nema. Atanga me ke na nani mine. Nous ti date bwana. Atanga anga musorobo de beta kata baramani kutu mine nuna. Ni politicien n'était parce que yore be orom na sa yore bolo ani élection kera 6 ans ils vont gagner parce que maintenant on marale bulu ni yore nga 6 ans wako war marale bulu faut jamana de on est ka ban anta ko war ko anta o faire parce que ali na élection que 100 ceux-ci vont reprendre tous les contrats résiliés avec la France ils vont essayer de réactualiser à élection que 100 on va gagner 100 ou be ta France non ou bien plan de langadum amo ebe accord ni kunta ni femina asin ba obeon mun ya bara beka obia mais olu kelo ne bala ka fa a élection ke ayi ni ketan mais ayi élection ke e jamana bi quand contre mais attaquer au quand attaquer li il me ministre de la défense wele il t'a soro pour que disposition d'autre ka lisi ulana konguru la ka jamana yɛrɛ sɔrɔ daw ni jamana lakana siraw bɛɛ tiɲɛ partout kun bɛ lisiri kana ni politicien ninnu de y'a kɛ o de don politicien se k'u jɔ k'u ma jamana ci u tɛ se k'u jɔ jamanadenw ɲɛma e tɛ ni parti politique mɔgɔw taara jamana kɔnɔden fanba balen n'u la mais u tɛ se k'o nkalontigiya o u ka bɔ dɔrɔn a ko k'an ye armée ci nkalon na an ma armée ci walayi ni politicien min dalen don a yɛrɛ la u ka bɔ k'a fɔ sini u ka fɔ dɔrɔn a fɔra k'an ye policier ci an ma policier ci anw de ye jamana kalanso ci an ma kalanso ci olu de bɛ lisiw b'u ka parti kɔnɔ k'a dugumala signé n'u ma da la wa dossier bila ka taa cour suprême na u ka enquête dayɛlɛ tous les faux diplômés a bɛɛ bɔra parti lisiw la i bɛ faux diplômé fɛn fɛn don dans la fonction publique parti politique ka lisi de nana n'a ye a tɛ contrôler 2005 2006 2007 2008 arrêté misɛnninlen ye mɔgɔ dama min confirmé ka kɛ fonctionnaire dan t'o la denmisɛnninw bɛ carré kɔnɔ u kɛra kalan na n'i ma don politique la i tɛ baara sɔrɔ. O de y'a kɛ Rebecca bɛ kuma kelen f'i ɲɛna bi i b'a vérifier kana danna bi dɛ a ka di i ka taa vérifier Mali problème ye fɛn kelen de diplôme bɛ minnu bolo olu tɛ baara la diplôme tɛ minnu bolo olu de bɛ baara la o de y'a to bɛɛ kelen bɛ cours d'histoire kɛra ye u b'a ta diplôme ɲini u kelen ka baara sɔrɔ c'est olu bɛ baara de sɔrɔ fana ka taa diplôme ɲini. Effectivement ni kana o sanfɛ kalanso la sisan i bɛ taa sɔrɔ kɔni yɔrɔ falen n'o tɛ. Merci. Bon, ils sont dans les grandes postes, ils fonctionnent, ils occupent des grandes postes, au lieu de postes occupés, au lieu de partir, bon, diplôme tout boulot. Parce que voilà. Voilà. Donc, il y avait une année, nous ne sommes pas des Malidouma, parce que nous sommes des barala. Il y a nous sommes ou sommes barala, ou des barala, ou nous sommes d'Oranita. Donc, tu es le moula. Il t'a sorti au lieu, voilà. Donc partout que les gens ont été, ça on s'en lisse de venir concours béquet. Parti de Rabo qui banco galon, ni parti mine dans le noir là, qui me ibega non fait. Bon go galono. Bon, ni go galono, ni na fois ma fond ni parti mine dans le bail là, faut ko a kabri kaneb daka ibega deme ou kaneb daka tete deme. Ne ma lisse dit. Parti ministre B avec majorité là, parti avec manganchi la kosaina. Au lieu de lisse do di à tete clé là. Nous ma dala, nous dans le là. Ou ka boka foko ou lute ou me dit attendez non fait
olu ye lisiw di ka mɔgɔw don baara la 40 30 olu b'u jɔ bi k'u bɛna malo o kuma fɔ mɔgɔ ye e m'a dɔn nin ye sɔnja dan ye des gens qui ont vendu des postes minnu ye jamana poste kɛ sarada ye parti jeunesse olu bɛ baara sɔrɔ ka taa k'a di 40 n'u ko ko tiɲɛ tɛ n'a min Asimu de b'a mɔnɔ don anw na sa ayi Asimu ka est-ce qu'il b'a kalama Cour suprême ka appel à témoin kɛ dɔrɔn pour que ka enquête dayɛlɛ dɔrɔn k'a fɔ ko ni mɔgɔ min bɛ seereya min dɔn k'i ka taa fɔ nin ministre kɔrɔ nin bɛɛ b'a mamu san u ka appel à témoin kɛ min bɛ min dɔn i ka t'i ta fɔ enquête ka dayɛlɛ pour mauvaise gouvernance et banalisation u k'a dayɛlɛ u k'an wele an ka taa seereyaw la u ye tɔgɔw di cogo min na an bɛ taa fɔ san o bɛ yen le procureur a le plein droit ka enquête dayɛlɛ k'a fɔ dɔrɔn ni mɔgɔ min bɛ nin ko in dɔn nin fɛn in na enquête dayɛlɛlen don na parquet cour d'appel parquet ka ou bien cour suprême parquet ka enquête dayɛlɛ nin politicien ninnu bɛ kalo-kalokan caman ni a y'a kɛ tan dɛ a don ta bɔ e bɛ jɔ ko élection de jamana min n ko transition bɔra marakojuguya de la fanga dafirila marakojuguya de sababu ma dɔn n'i y'a faamuya a dɔw ye ministère kɛ a tɛ tile la a dɔw ye ministère kɛ IBK tile la a dɔw san o san ye ministère ye hali transition ko ministère olu tɛ dɔwɛrɛ ɲɛ ministère kɔ a ko olu ka fisa n'anw ye o tuma na anw tɛ faso den ye wa han e kɛ ko ka ministère kɛ ça va n'e bɔra ministère la dɔ ça ne va pas o tuma mun de kɛra a ye bɔ an n'u cɛ a ka enquête dayɛlɛ an ka taa témoignage la en tant que Assimi m'o kɛ ninnu ti fara Assimi la Assimi bɛ enquête de dayɛlɛ an bɛ min d'u kan u b'u mamu san u b'u mamu san u don u ka so parce que n'i y'a ye ninnu bɛ bɔ kuma bɛɛ. ne yɛrɛ ye jateminɛ dɔ kɔ n'i yɛrɛ y'a ye Faransi yɛrɛ bɛ kulonkɛ kɛ anw na parce que ninnu yɛrɛ bɛ Bruno place bɛ min kɛ kuma bɛɛ ka bila bɔlɔlɔsiraw sanfɛ o bɛɛ de bɛ ka Faransi ɲɛ dɔn anw na. n ko Faransi bɛ ta ninnu kumakan de fɛ. fo k'a ɲɛ des gens ni ninnu ye kuma min fɔ Bubu i b'o sɔrɔ RFI la. ninnu de bɛ lisiw dilan k'a ladon fonction na n'i y'a ye le niveau de la fonction publique est très bas dɔwɛrɛ tɛ nin n'a ta ko juguya kɔ fantandenw ti baara la. Fantandenw bɛ si bɛɛ kɛ concours la u bɛ si aran na ka tile aran na dɔw ka dossier bɛ déposer ka sɔrɔ hali u ma arrangé a concours kumakan yɛrɛ kɛra sisan nɔ ko minnu yɛrɛ talen don k'o dɔnnen don ka ban an kɔni bɛ taa ten merci o kɛra concours donc ni u sɔnna ko Mali kura k'olu ma fɛn kɛ u k'a fɔ dɔrɔn ko ni mɔgɔ min bɛ min dɔn olu kan an ka taa cour suprême na u ka enquête dayɛlɛ n'u dalen d'u yɛrɛ la dɛ u k'a fɔ dɔrɔn bi an bɛ fɛ cour suprême parquet ka enquête dayɛlɛ appel à témoin an ka taa témoignage kɛ an ka taa fɛnw di ni u m'u datugu élection kuma la se k'a fɔ ma pou ça ninnu bɛ se ka jamana de bɔ bolo la wa e ni Ala na kan cɛ i ka dɛsɛ ka ji di ko u b'a nafa ta k'a d'u ka parti kɔnɔ d'u bɛ u yɛrɛ mɔgɔ dɔn u mɔgɔ foyi tɛ fantandenw na u ka du u muso bɛ baara la u denw bɛ baara la u dɔgɔninw bɛ baara la u kabilaw bɛ baara la n ko hali Ala ma taa da malo mun dira Covid wagati malo mun dira ko k'a di coronavirus wagati dɔw kɛlen bɛ k'o malo doni ka taa dugu la faama dɔw k'o doni a dir'u ma commune min kama o commune mɔgɔ tɛ dɛ f'u ka dugu la. ne yɛrɛ Covid fɛn fɛn dira ɲɛ ma sɔrɔ a si la. ɲɛ ma sɔrɔ Covid fɛn foyi. aw bɛna sa aw bɛna ko ɲɛ ma sɔrɔ a wariko la. Covid ko kɔni kɛra maliyɛnw ɲɛ ɲɛkisɛ wagalen don. aw bɛna fɔ aw bɛna mun de kɛ fɔ anw ye ko élection da dɔn jamana tɛ élection dɔrɔn dɛ jamana ye jogo de bɛ falen ka ɲɛmɔgɔw tɔgɔw falen ka réforme dɔw bɛ k'olu kɛ faama tɛ se k'a den don tugun faama tɛ se k'a muso don tugun a ye taa logement sociaux lajɛ bi denkolo b'u bolo u k'a fɔ san kan ka enquête CNT ka enquête commission d'enquête parlementaire dɔ bila en place pour aller enquêter les dossiers des logements sociaux an ka taa contrôler san u y'u ka parti tɔgɔ mɔgɔw tɔgɔ k'a la a bɛ di wagati min na u ye fɛn ko kɛra u ye jamana u y'a ça fait u ma deli ka foyi kɛ partout parce que ko mun y'a kan ka ko kɛ olu de u tɛ se ka baara foyi kɛ ni politique tɛ c'est des chômeurs réunis ninnu tɛ baara la o de y'a su ni tile ça fait que a ye bɔ il est temps que a ka mɔgɔw ka lafiya ninnu bolo nin ko kelen na quoi wagati min na jamana bɛ ka wuli k'i jɔ a ye fara ɲɔgɔn kan a ka jamana wuli ka jɔ aw de ye politiciens ye a ka élection kɛ a ka fanga ta mais principe dɔw bɛ yen o tɛ kɛ bilen dɛ o banna n'u ko foroba hakɛ k'u m'a dun k'u ma foroba hakɛ buruja u ka le président de la cour suprême a k'a fɔ ka parquet général ko ka enquête dayɛlɛ appel à témoin k'a daminɛ ATT tile ka na bila bi la mɔgɔw taara baara la cogo min na fɛnw dunna cogo jumɛn logements sociaux dira cogo jumɛn
fɛn kɛra cogo jumɛn jamana sɔrɔ burujara cogo jumɛn marché dira cogo jumɛn an ka taa fɔ n'u sɔnn'o ma wala an bɛ élection kɛ sinikɛnɛ n'u sɔnn'o ma an bɛ élection kɛ sinikɛnɛ o kumana mun don o kumana biri misi ka jɔ biri filɛ ka na jamana an ma ala y'an dan k'an d'olu ma wa.